Bienvenue Fatoulé Mali. We hadamandenya hakli meliya ala mine ka soro ka ne fara o ka ni ne banila ala ti bayila wala mashita alijine soro ni makari ki glole cho ngaloni fanala ite alijine kasana itado ayeni ngamme ala ka jongo Mega min fo ye negelita ay nefle aw nyefe galila alala ne make warti ay make ne make na fusi o make ay mena mo be ala de la ala ejutu ade tie ala ka joami mina make shikana ne ma ala o de me kana bani bu ne bi balo olu de me donc tie tie o min flo ala ne so kama tie abana ani jigida worka wuti ya mandi wa tisho wallahi sutra de ka bo abe ni mago bola sa yusalli ala nabi yuslihu yubi Allahu akbar ni solla ala kiraka ko ki daro gese ala bi ke bana ati dawma imma go be fangamina imma go be joromina imma go be bunyamina imma go be nafulo ni dawlamina ande ala ki kanu abi ke o katla ki ke na wuti Allahu akbar neni au toy me bi nan ti soli ala kiraka Allahu akbar wala salaka صلي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم أما بعد نني الجنة كنا نقول فويت الجنة كنا كل سلام سلام نعم الجنة كنا الجنة دوم من يوم يدرو كيشي بيكا وين يوم يدرو كيشي بيكا جين يوم هره بويا في أمريكا يعني فرنسا na a here be fa le nyanga ujime mami ma alijinade to tumendo ba fo ko nuru mi fa ndawo Allahu akbar takbir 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 la ilaha illallah muhammad sallallahu alaihi wasallam moment ko lo sanve ka boni fonisere yayi ala ka jɔn mun bɛ dugukolo sanfɛ k'a ka bɔ ka tɛmɛ hɔn kan o tɛ yen anw ka ala ka sariya bɛɛ lajɛ ala mago bɛ jɔn ɲi la miniti bɛɛ ɛri bɛɛ mɛ jɔn kɛlen ka hɛrɛ bɔ ala ka nafolo bɔ k'a b'a fɔ ko hɔn ala kalila ko n t'a tigi ɲini ayi o ti kɛ ko n'a m'a bolo jigin n t'a ɲini ayi o ti kɛ aye je be nyinga kami ala je da to nyima tige folo ko keto ayi o tige ala alijine mun to ko fora foni sere o de fora nyefa europe la je a jo europe ye foni sere o dole ko fe wata waso bin haq na adi chinti olu dole ko fe na wata waso bin sabr Allahu akbar olu dole ko fe na el muhsinin Allahu akbar olu dole ko fe na numangelaw sabali baw chetigu foni serew ani malu Allahu akbar wala ton blo fo ala ya yere welede na ko el gani ni tien akone de ala ne le togo e ko masakarile bari ne ala fa anu lima yuridu ni mana ne ala jamu ke ko bari sami allah liman hamdi ne ala bimba kanu ki jabi ni ne ala ja
Minga dai abi jabi. Ame bi je ka muno jasisa ala. Abi mado bolo fle ni jabi. Na bari fale hukumullah. Allahu akbar. Kiru be ala mu. Babulo. Anga mawludu asunya. Abeka siginai. Ni ala ka je. Na Nina mawludu bolo fa ba ka ko sebe. Ala ka bla mi jani la. Amin. Yakuba jaradoa. Na? Tarawele, Yakuba Tarawele. Alhamdulillah, ala ka bla mi jani. Amin. Ame domina. Na? Niya me ko mawludi. Selame wo. Na? Ame ka ala barka dadi. Bienvenue to Ifeatulemaï. Ala, sanfɛ i ye mun kɛ anw ye? Ala e y'a bɛɛ kɛ sawo. Jɔ dali ka ni fiyɛ ala o bi ka bɔ jɔ bɔ. Ala ka jɔ ni fiyɛ ala tuma min na a bangebaga bajɛbɛ la a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la kalo 9 ala o de ka bɔ. Ala kɛlen ka k'o bɛɛ kɛ ka bɔda nɔgɔya anw ye ka ni ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ ala o de ka bɔ. Ala o kɔfɛ ka tila ka na k'a se kunkolo kɔrɔ den sigilen don a kunkolo tɛ kelen ala o de ka bɔ. E m'a ye dɔw ka den b'u bolo u bi fofo komi sawa i b'a dɔn ko jaa nafa bɛ kan la a ka se kunkolo kɔrɔ. N'o ye den wolomuso sɔrɔ denko nege bi bɔ a la. San 4 den tɛ sigi a kan tɛ se a kunkolo kɔrɔ wa farinya dan muso ɲumani ale bɛ se k'o den minɛ ten n'a kɛra kaba a bɛ nagasa cɛ bolo ye sa. Alahu akbar. A ye ala barika da. Ala ye den min d'i ma a sera ka sigi ka ŋunuma ka taama ala barika da n'a ye. Siga t'a la. O denmisɛnninw de filɛ sisan u bɛ ka don ekɔli la e m'o caman ye. Caman bɛ yan. Ala ni ce. N'u ka kɛnɛya la n'u ka kuma la. Dawma clara kala sen no ya wi abi boli tak abi boli ko ma fle abi ti glo ba e ma do de ye gu munu ma du ma na be bi fofo dishika be ala barika dalai Allah kama Nabila Isa nana badala dodo na nana demsenu soro klonge na hu tunu jiko na obi bo hu klonge no yu tunu ala ye den dɔ kɛ nabara ye o sigi mɛ jida la denmisɛnw y'u tunu a yɛrɛ b'i pan k'i cun mɛ a tɛ se ka don ji la denmisɛnw panna ka bɔ a yɛrɛ b'i pan a b'i tulonkɛ mɛ a tɛ se ka taa ji Nabila Isa ye den filɛ a ko ala ne y'i deli ne Isa ala ne Isa min bɛ su ɲɛnamaya ni e tɔgɔ ye ala ne Isa min bɛ fiɲɛdɔw ɲɛ yɛlɛ ni e tɔgɔ ye ala ne Isa min bɛ nabaraw taama ni e ala tɔgɔ ye ala n y'a ɲini i fɛ se di nabara in ma dɛ ala ko Isa n y'i ka dugawu amina a minɛnen don mɛ min se di nabara in ma i na tila ka namisa sisan ala ka jɔn a ko bari ne ala b'i dali kɛ ne b'a dɔn ne ala b'i dali kɛ ne de bɛ dali cogo dɔn ne ala tɛ jɔn wɛrɛ tɛ se k'a kiri ni ye min surunya o kura n'o ni ne ala ye min na o dara ni ye min ɲɔ jɔ o kama sabaga joona ka na namisa dɛ ala b'i jɔn dɔ da k'a fɔ n'i y'i da i bɛ don alijinɛ kɔnɔ o n'i ka dali kɔnɔ waleya kelen bɛɛ de bɛ o de bɛ na don i ni alijinɛ cɛ koyi i kɛlen kɔ ka san 40 san 30 sɔrɔ o waleya in bɛ taama ka na jɔ sini o de bɛ na o waleya in bɛ kɛ min bɛ ni ala cɛ fara pewu fɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma o n ka muso in halo i k'a nege ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma cɛ in bɛna taama dɔ la i ka taa ni tigɛ dɛ n k'a don n ka alijinɛ kɔnɔ. Amma sajaratul zakum Allah ina de kafwa
o kuma na ala bi fɛn minnu kɛ a si ka nin mɔnɛ n'a y'i minɛ k'i to denmisɛn ye ala barika da n'a y'i ka den minɛ i la ala barika da n'a o kɛlen wallahi o fɔra yɔrɔ min na ala ye sen fila fiyɛ nabara in kɔrɔ a wulila k'i jɔ denmisɛnw girinna ka kɛ baji k'a yɛrɛ ye suuru ji jukɔrɔ a ye cu jira mun kɛ denmisɛnw kun bɛ kulonkɛ min na a ye denmisɛn kelen sɔrɔ a y'o jigi jira a y'i sigi o kan o ndi bina mina o ye ji kunu ka bɔ o bi kule a ye n dɛmɛ nin mina fa a ye dɔ wɛrɛ poro a y'o minɛ k'i sigi o ka ji jukɔrɔ nabila isa ko ala ne y'a ɲini fɛn nin tɛ k'a nɔ la ye ala de bɛ nin ko cogo dɔn ala ko isa ne ye nin na de nin ka ɲɛnamaya ye suruma de ye n'i y'a kɛ jama ye a bɛ min kɛ a tɛ bɛn maa dɔw bɛ yen o ɲuman ye f'a ka dɛsɛ fo n'i ka fanden n'i kɛra fɛn ye i ti ala ye bilen dɛ ne sigilen bɛ ne b'a k'a f'i ɲɛna sisan ko nafolo tɛ wa i jigi bɔ a kan e dun ɲɛ b'a la seko amadu a bɛ ɲɛna ko ne bɛ ka dɔ sɔrɔ e yɛrɛ ti ne ka kuma in ɲɛci nka e ɲɛ bɛ min na dɛ n'a nege b'e la ne ɲɛ t'o la bari ala ye ne de da ka n kɛ tan ka kari a kɔfɛ ka tila ka ɲɛniɲɛ di yan n'o ye ala yɛrɛ ye donc n'o kɛra ka ban a bɛ tugu i kɔ bari nafolo tugura maa kɔ maa min t'a fɛ diɲɛ tugura maa kɔ maa min tɛ diɲɛ fɛ wa sitana tugura maa kɔ min t'a fɛ k'a ye ni sitana tɛmɛna sisan ka taa gɛrɛ na ka taa sɔrɔ foyi t'u da gɛrɛ kɔnɔ bannen ni fannen ni gulɔmi kɔ sitana b'a fɔ sitana muso ma a ko a ye yan bila ko an sera ninnu na ka ban an bɛ taa yɔrɔ jumɛn hayya ala salat a bɛ wele yɔrɔ min na a ye misiridaw minɛ an n'olu de bɛ kɛlɛ la n'o tɛ ninnu wa dɔw ka ko banna an ka taa misiridaw ko in bɛ nin cogo in de la alisilamɛw o tuma na an bɛ don min na alakiraba Muhamadu a ka ko de a ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ sababu tun bɛ ban ka bɛn ni kalo min ye nin fana don alakiraba Aminata ka bɔ Binuwabu fɛ yen o min kɛra sabu ye n'a dira Abudulayi ma Abudulayi ibn Mutalibu a dira o de ma Abdul Mutalibu min bɔra Kusheyi la Kusheyi min bɔra Abdul Manafi min bɔra Kilabi kɔrɔ de ye ko wuluyala la Safiyu de don a kun bɛ to ka wuluyala kɛ kosɛbɛ ko taga to ka da ye Abdulayi fa don ka bɔ Adinani la ka bɔ Sumayila la ka bɔ Burema la Sarata ni Ajara den Sumayila o don anw ye furudenw de ye i waso n'a ye ala kira tun bɛ waso a ko ne bɔra furuden la furuden bɔra furu la ka bɔ furu la ka bɔ Nabila Ibrahima ka na se fɔ ne ala kira ma anw de ye furudenw e m'a dɔn furu ka di silamɛw a ye waso n'a ye a ye furu siri ni ala ta ye fana a ye ala ɲɛ filɛ furuw la a kana furu wɛrɛw gɛlɛya cɛw kan a kana denw bloqué u ka kɔɲɔminɛn nɔfɛ a gɛrɛsɛgɛ ye furu min ye n'a a bɛna fatu k'a to o la a y'a di a ka taa ka furu kɛ a ka taa kaburu kɔnɔ k'a sɔrɔ a tun bɛ furu la a kana denw bala ka bila ala kira ye nin de fɔ k'a gɛlɛya a kana denw bala dɛ a y'o di furu la ka Aminata lajɔlen to k'a lasiritɔ to ala kira bangeli tɔ to la kalo 1 ani tile 10 tile 40 dɔnnibaw aw tulo bɛ ne la Mali kɔ kan Mali kɔnɔ kira bangeli tɔ tora kalo 1 ani tile 10 cɛ dɔ wulila Kurɛsiw
u ka maabaw n'o y'u ka dɔnnikɛlaw bolitigiw ni buguridalaw ye u ye lajɛli kɛ ko diɲɛ laban kira laban n'o ye Mahamadu ye min bɛna diɲɛ nu minɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ k'a bɛna bange dugu min na ko Bakanu. u taara u damakɛsi cɛ dɔ la a tɔgɔ ye Aburahata. Aburahata kun bɛ Maka kɛlɛjama min b'a fɛ a sugu tɛ maa dɔn. a ka kɛlɛjama sɔw de tun b'a bolo min ye samaw ye. sama samakɛ dɔ tun b'a bolo o tɔgɔ ye Muhamudu. dɔnnibaw aw bɛ internet de sanfɛ u bɔra misiri kɔnɔ bɛɛ bɛ yen sisan. dɔnnibaw ye sɛbɛnw ye misiri bila u bɛɛ bɛ neti kan. a ye nin da k'a lamɛn n'a min wasa Seko Amadu filɛ. dugukolo sanfɛ wulicogo t'a la i bolo. fɔ n'i b'a fɛ ka Ala ka jinɛ dabi. kira bangeli maa masakɛ min kun min nana ka na Maka ci. kira bangeli k'a tɔ to kalo 1 ani tile 10. n ka k'o de fɔ aw ye bi. Aburahata nana ka so belebeleba dɔ jɔ a bonya bɛ ko l'église. a ko maa ɲini diɲɛ silamɛw aw minnu bɛ seli la bɛɛ ka na hiji kɛ Yamani. a ye na seli kɛ Yamani a y'o kuma bɔ a da o kɛlen ani silamɛ dɔ wulila wulubo misibo banakotaw a y'u fara ɲɔgɔn kan ani falisu k'u dɔnni ka t'u bɔ soba in de kɔnɔ. a ko bari a y'an ka Ala minɛ. o kɛlen sa Aburahata ka mɔgɔw taara filɛ o ko a ko maa si ma nin kɛ ni selibagaw tɛ. a ye nin ɲɛɲini wali selibaga minnu don a ko a ju bɛ Makangaw de. o kɛlen silamɛw Aburahata wulila a ye gango gosi n'u b'a fɔ ko tabali. maa caman yɛrɛ bɛ yan o bɛ tabali dɔ bilen yan. tabali t'a dɔn. tɔjibatu Badru aleyna ibi se dɔɔni na o bilen bi yan. Badru aleyna misaliyati wada wajaba sukuru aleyna misaliyati wada. Ala kira nana don min Madina a kun bɛ la ni awa tɔjibatu. dunanfagaba de don ka golo kɛ k'a daba. nka anw fɛ yan a ye boloci baramu e y'a kana dunun fɔ olu ye haramu ye silamɛ kan ka dunun fɔ e b'a ɲɛ dɔn a t'a dɔn e b'a si dɔn wa t'a si dɔn ka bara walo f'a b'a yegeru nin ye tiɲɛ ye silamɛw Ala kira ka diinɛ tɛ kofi diinɛ ye nisɔndiya ka kan ka kɛ de nin ye tiɲɛ ye a bɔra kuma min na n'a ye tɔlɔpatu walo a yɛrɛ ka maaw bɔra labɛn caman b'anw ka diinɛ la e hakili la ko silamɛfɛn de kun don o kun don wa n'o don o kuma jalamugu don ayiwa Abu Jahili ka jalamugu o tɔ kun di fofo o kuwa munna ne ni e y'a kanu an bɛ misiri kɔnɔ de ye o tuma Maka tisanin dun dɔ filɛ alimami kalan na. a b'a kama. arabu dɔw t'u a walaw kana f'u bi tango n'a ye. i ye ko tɛ o. anw ka silamɛya ye dusukun de ani jogo. walahi i ye ko tɛ. jalamugu tɛ kunkolo dɔ la a ka fisa jalamugutigi ye 5 miliyɔn kɛ. siga t'a la. I ti seli da ye ten dɔ la nka ten dɔ f'i mɛn fo ka gogi sigi a kan nka kabako da siga t'a la o kama Aburahata ka jama bɔra fo ka poussière kɛ ka tile ɲɛ datugu a ko ne ma anw wele dɔ wɛrɛ la n y'a wele de an ka taa alikama ci musodugu don ayiwa a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ Maka n'a don o ye Abdulmutalibu ye Alakiraba mɔkɛ sallallahu alaihi wa sallam
o de tun bɛ Maka na a ka jama bɛɛ nisɔndiyara n'o ye Aburahata ye o kɛlen a wulila a y'i kun da Maka kan u sera dugu min ma n'o ye silamɛ dugu min ye u b'o minɛ k'o fara o kan o tɛ se yen k'a sɔrɔ kafiriya kolo ka gɛlɛn a bɛ taa min an b'a fɛ ka Maka ne ci ali k'an b'a bi an b'a ci sokɛ fali min b'a bolo n'o ye samakɛ n'i ye juru don a la k'a siri diɲɛ fɛn o fɛn na nɛgɛjuru a b'o sama k'o kari k'o bi o de tɔgɔ kun ye ko Muhamadu o sama so a ye kuranɛ tafsiribaw ɲininka tan dɛ tafsiri Jalalaini a y'u ɲininka dɛ n'u b'a dɔn kɔni n'i y'a sɔrɔ ni Ala bɛ baro dibi la gundo la ilmu hakika ngande bayanu ma ngande zahira ma ngande batinu ma ngo ilmu hakika Allah ja'al lil malaikati rusulan aw jinnihat ma sina wa sulasa wa ruba aw yazidu fi khalqi man yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir Allahu akbar melekaw bi don maa minnu ka goro la nka m'o di ma n y'a kala ka taa rusi o tɛ nka mɛ min ma fɔ Ala ka fɛn ne f'i ye i dalen ka wuli n'a ye k'a lajɛ nin ye hakika nka m'o di ma o kɛlen u sera Maka dugu laban min ma o alima min bɔra ka n'a f'u ye a ko Aburahata ne mana aw kɛlɛ n ti sara ne ni n ka jama fɛ anw ti se mina bila i ɲɛ min alikama yɔrɔ yɛrɛ ye a filɛ Aburahata a y'i bolo si a ko alikama filɛ yan fɛ tan bana dɔ tun'o kan o yɔrɔ bɛɛ halakira a ye to a ka diinɛ kɔ a ye to Alakira kɔ n'an bɔra a kɔ bilahi a bɛ namisa ye a ye to a kɔ o kɛra tuma min na a ye gaga don a ko n'an ɲɛna kuma sera an bɛ jigin dugu kan an b'a ci Abdulmutalibu ka so minnu bɛ dugu garidi la a ye sow bɛɛ minɛ o la a ko n mana aw kɛlɛ dɛ a bolongolo ka taa Maka nana a ye dugu bila n bɛ alikama ci mɛ ni maa min y'i ɲɛsin ma ne Aburahata m'o ka du dakolon ci k'a filenkolon ci Maka nɔfɛ u taar'o fɔ Alakira mɔkɛ ye Abdulmutalibu y'a ka jalamugu meleke o wulila a yɛlɛla ka yɛlɛnka kan a y'i kun da Aburahata kan o don Aburahata ka kankɔrɔsigi farafin de kun don wa Éthiopie ka don mɛ Éthiopie tɛ nin ye a diɲɛ jamana tɛ yen min y'a mara o Éthiopie ma mara dɛ a ma se ka coloniser o Éthiopie ka de kun tellement que a ka bɔ a yɛrɛ bolo Aburahata jigira ka bɔ a ka sigilanba in kɔnɔ ka n'a sigi bolo ka Abdulmutalibu kɛrɛfɛ k'i sigi nka farafin a ma jigin dɛ a ko cɛ o y'i nakun fɔ Abdulmutalibu ko a ma a ko Aburahata ne nana i ye n ka Maka awa dugu gardiw i ye sow minɛ u la olu ka ɲɔgɔmɛ n nana i ka n ka sow n'an ka ɲɔgɔmɛw daminɛ Aburahata ko i natɔ kungo diyara n ye kɛ sisan i goyara a ko bari mun na kami Ala y'aw da aw ko ko jinɛ ne de wulila de mɛ nin ka jinɛ so ci bɛɛ ci Bayitimamuru min bɛ dugukolo sanfɛ ni sankolo ta tɛ fiyewu ne de nana ko n b'a ci e mana ne kɛlɛ o la e nana ko so ni ɲɔgɔmɛ a ko Aburahata so ni ɲɔgɔmɛ ye ne de Mutalibu ta nka i bɛ nana so min kama ne ta t'o Aburahata ko a ma a ko jɔn da don a ko Aburahata ma k'e ka s'a ma n'i sera a ma i b'a tigi o kɛra yɔrɔ min na Aburahata dimina a ye nin ka so
dama na akodun do adulemu to butakato na agerla abrahata ka sama so mimi no bi aka so karika bi jolo ko siri so la dro ka siri sama ina ba fo ko kata na oh akbar adulemu to bu joli ala ya jirala na ko gere so ni sama so atari da do sama so ni ko abrahata ka mo yi na ni na ako me abika ka dandan be ni na mo ya ako ko lo ni na adulemu to bu ko ako muhammad ako ala ni da ka fanga dima ala mi da ka fanga duila ibise kola fanga min dila ati sama sola de bulu sambe ala ka so di suyi alikama ni nuru ni shuka kaka fanga min bila ni barika ala ba wuli ka boyda bi Allahu akbar katena aya ko do atagale abrahata ko aka kere do ma sunu ay wuli ay yela anga alikama ci atara yela ka sama soyinga aye soyin ko so bana ka wuli ki jo so bana ka nyeshi makam ka buho omanya ka tasuma bla ku bela ka so sama so ku beje ka negaw ka tige ka jole bishu Allah Allah ngana ya nyeshi ko fa yemani fa sama so bi ta mana Allahu akbar sirbe abrahata dusu ke shine ko aka muhoma akwaye sulu ke maganga akana to bele oya soro adire mutolbu ni maganga ogolla ka tu dugo kuwola aywa kaba ko min mena usoro ka kana ke bunye maganga ta dugo kuwola fu bu nyebo ka kana magafa Allahu akbar utumana ugirina ka jiri maganga kumamina Qur'an sura jumaya la kai alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alako muhammadu yala imam me wa wali kubariya mafiwa kabini fili mogo no sama sutula na alam yaj'al kaydahum fi tadlil ako ya debeli mingi de o ka debeli kera fili na wa arsala alaihim tayran ababila alako nye kono jama hulu chinu ma to yirani ababila ka go babila kono konyuchi to yirani na go babila kono ko kono nunu nana boti ka sangulo fi ba fo ko kabafi iriwaya werola ko kono yenda ni sama no yo kama pipa dobi bola no ya pipa dobi bola kono nana ke sangulo la ko mi tozo bele kise o ku dawla disi kono nunu megana bele tobile do bo me yoro mina babila kono do na tarmihim bi hijaratin min sijili aku tirade kata fara tobile ka sijili kono no ye jane mesu kurunguru leini na kwa fara blele no ni akire toni dukolo ka anata jo fo dukolo fara wulo fa Allahu akbar akoma kele mo kele me kele ngene ka to se be bele no ka na kirula tije o mele ko ngi bikaka no ye kono no fundari boyana abrahata ga mauko aye jo anga sama so no mfla anga nyere kono bele ka baro sangulo la aku fura bi so na ala dona kelela Allahu akbar fundari boyana bumi wari ka bo kolola fundari boyana sebe obi yele ube kanna kono be ka kanna ko na se manu no ma Allah waja'alahum ka'asfin maqulin akwa pele mi me kono no mulo ya kiru kaji aywa akwa manu no hala kira buke iba ko mi niye flake ka mishikuluke kana do nyonya le mala depuis fitri uka do kufa o domi ka shialo bo bi kala ka do ka ba so ma da fe kati jo foina ko manu no me kerati Allahu akbar at-takbir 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 la ilaha illallah
Silamɛ o kɛra maa min nɔfɛ o de ye Alakiraba Muhamadu o kɛra ka bɛn nin kalo in ne ma o y'a sɔrɔ kira bangeli tɔ ye kalo 1 ani tile 10 tile 40 nin de kɛra Allahu Akbar Alakiraba ka ko an de filɛ o la nin mawuludu bi daga ti daga ne tɛ bilen quoi ayi bana an tilar'o la o ka ca sanba dɛmɛ o tuma la an bɛ mawuludu kɔnɔ sa mawuludu ni maa min ye ɲumanya kɛ ka taa mawuludu yɔrɔ la e ye hɛrɛ de d'u ma o kɛra i seko ye ye i ye 100 d'u ma Ala b'o falen min na a ka bon ni maa min ye misiri dɔ lajɛ k'u ka mawuludu ɲɛnamaya e yɛrɛ o musaka ta i n'o sara sɔrɔ i ka seli t'o baraji bɔ lahara seli ka bɔ Ala bolo kojugu nka bilahi Ala ma fonisereya bila kɔfɛ fɛn dɔw kɛra fonisereya a kɛra selila ye yan jɔn jumɛn ka seli kojugu k'a seli k'i senkuru funu e bɛ Alakira bɔ wa nka ɲumanya ye jumɛn ye Seyidina Usmani tuma min na kɔlɔn min filɛ Bakiya kaburu dɔ kɔfɛ n'a kɔlɔn ji Yahudiyaw ta kun bɛ yan u b'a feere silamɛw ma juguya Seyidina Usmani nan'i jɔ ko kɔlɔn ye jugu u ye piriba fɔ a la a ko a ka kɔlɔn wari fɛ Alakira ye nin di Ala ma Ala ye mɛlɛkɛ ci k'a fɔ Alakira a fɔ Usmani ye fɛn bɛɛ kɛ i dagara Usmani ye dugukolo kan n y'a jɔ alijinɛ selila dɔ yira sa an seli tɛ k'an den fi senkuru bɛɛ ma kɛ kɔgɔni ye o ma kɛ yan bulɔ forodiyanin kɔfɛla bɛɛ kɛra eresoroni ye nka hali sini dɔrɔmɛ 1 tɛ se ka walaka a bolo k'a di Ala ma o Ala dɔw bɛ min Ala dɔn si ma tɛmɛ seli kɔfɛ Ala dɔn si ma tɛmɛ Ala ka jɔn dɔ ɲɛ gwalen walima jɔn dɔ jigi tigɛlen k'a jigi tugu Ala dɔn si ma tɛmɛ o tuma na an ka Zawiya kɔnɔ an bɛna fɔ Hawa ye komi ale bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ kalanbulon musow mɔgɔ dɔ ye kalanbulon ye mɔgɔ dɔ bɛ Zawiya kɔnɔ o tɛ kalanbulon na o bɛɛ ye kalanbulon kanubaw ye olu y'an dɔ de ye dɛ a y'u lajɛ an bɛna o ko in to Hawa bolo an bɛna ko min don Hawa bolo musow ka kote kan a bɛna d'a ma Ala ɲɛda bonya ɲini a kana maa ɲɛda filɛ k'a fɔ karisa ye jɔn ye non n'i bɛ Ala dɛmɛ i b'a dɛmɛ Ala yɛrɛ ɲɛji i b'o di cɛ Ala ɲɛji i b'a dɔn nafa bɛ ɲɛji la lahara a suuru i ka bon kɔnɔ ye m'a fɔ tɔgɔ ɲini ɲɛji dɛ mɛ misiri min na o kana na kɛ ka bɔ alimamiya la o kasi ko tɛ dɛ nka mɛ ɲɛji min ma Alakiraba Muhamadu a ko Jibrila delila ka taa jahanɛmɛ yaala n'ale k'u sera jahanɛmɛ kɔnɔ k'ale ko silamɛw ma n'o ye muminɛw ye minnu bɛ alijinɛ kɔnɔ bɛɛ nisɔndiya an bɛ kira n'an bɛ an kɔni bɛ alijinɛ kɔnɔ yan sa mɛ an taara jahanɛmɛ lajɛ bi jahanɛmɛ kɔnɔna wa bakayiha wa amaliha a kɔrɔta de a n'a funtɛni gɛlɛn ko n'i ɲɛ wuli i b'a fɛ fɔ sankolo la ko Ala ko Jibrila ma ko nanga misali ninnu turu yɔrɔ wuli dɔ yɛlɛ bila a ko misali ninnu turu yɔrɔ a ko fiɲɛ sirani tuma min na n'a fiɲɛ ko pipu ko alijinɛdenw bɛna n'u ka san 100 alijinɛ min kɔnɔ ko
ko kanula da kuma herei Allahu Akbar. no kera ya mami shigla edu Aywa. Ko bi bolo da. ala ko jibula Na? ko ala ko janeme ma ko wuli de ikakere Aywa. ko janeme ni force do wuli la anega jibe ka wuli ya na takami Aywa. abeka na kumamina Na? ala ko jibula ma ki jira ma ni sira kera ma akanyema ya bana Allahu Akbar. ko jibula ye ina to misali la ke very no Aywa. ko jini no ko la kayo seri tabi ko ji ndara janeme kono mi de ko janeme segira kata furu ko kono Allahu Akbar. At-takbir. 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 La ilaha illallah. ko kira ko jibula ko ni ye mo ji ko Na? e ji manja nda e bara mi ye sisanya Je. akunga ala ya fo ni bula ko ti Na? ko ji mi fira ka janeme segi kata furu ko musulu tona no kishida jibila weti kile ma tonka akole jibula ya bem Allahu Akbar. Bet. Semunu kishida furu muso bula ko nyeji kile ma tonka Aywa. balima ke mi sigira ka kishi a balima ke ka tonyo bulu ko nyeji ma tonka Bet. Siribe. fama mi ye fanda jigi kari ko fanda kishi to nyeji kile ti tona ba fle ni Aywa. ko na fami le nyeji a ba fle Allahu Akbar. Bet. Selame o